Salam alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh. Gloire à Allah, béni soit le nom du Tout-Puissant, béni soit le nom du Créateur, béni soit le Dieu miséricordieux, le très miséricordieux, Allah subhanahu wa ta'ala. Gloire au nom du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Nous sommes à quelques minutes seulement du samedi, mais c'est pas grave. Toujours est-il qu'il n'est jamais trop tard pour bien faire Juma Moubarak à toutes et à tous. J'ai pas pu sortir dans la journée parce que j'avais des préoccupations, bien entendu, qu'il fallait gérer. Raison pour laquelle j'ai pas pu m'adresser avec vous, quand bien même qu'il y avait des sujets brûlants, tels que la saisie de l'avion Air Côte d'Ivoire par M. Oumar Diawara, et puis ensuite la rencontre en Guinée, et surtout la participation des ministres maliens au Conseil des ministres guinéens le jeudi dernier, c'est-à-dire hier. Et puis en même temps, j'ai aussi été interpellé à maintes reprises, maintes interpellé, maintes fois autant pour moi interpellé. La première, c'est par rapport à la situation des chauffeurs de gros camions. Ils m'ont envoyé une bande audio avec une vidéo et ils m'ont demandé de les aider afin que les autorités puissent les entendre. Et puis encore, on m'a envoyé aussi un autre message par rapport à Fana. Quand j'ai reçu l'information, j'ai appelé automatiquement mon jeune frère qui est à Ségou pour savoir quelle est la situation de Fana. Il m'a dit que lui-même, il a appris sur les réseaux, mais pour être honnête, il n'a pas encore entendu quelqu'un ou quelqu'un venir de Fana, parce que Fana, c'est un peu la moitié entre Bamako et Ségou. Donc, celui qui est à Fana, hein, n'est-ce pas, s'il y a une situation à Fana, en tout cas en ce qui me concerne, automatiquement Ségou est saisi, Ségou est informé. Et curieusement, lui m'a dit qu'il n'est pas informé, mais cela ne veut pas dire que ce qu'on dit est faux, pas du tout. Parce qu'on a l'habitude de le dire, il n'y a pas de fumée sans feu. Hein? On a vu ce que les terroristes avaient fait lorsque les gens disaient partout qu'il y avait une voie qui avait été, il y avait un blocus qui avait été imposé. On est resté là et puis effectivement, il s'est avéré que le blocus avait été imposé jusqu'à ce que nos vaillants militaires, les FAMA, viennent lever le blocus. Et puis on a pu assister aussi à la destruction, je crois, de 15 ou de 19 camions remorques chargés de marchandises, de poissons et autres. Ces camions, les terroristes ont mis le feu. Ils ont mis le feu. Donc, mais pourtant, on nous avait informés. Bon, toujours est-il que c'est vrai. Keïta dit toujours, il faut qu'il y ait la preuve avant de parler. Ça, c'est Keïta. Ça, c'est une façon de me protéger moi-même. Mais il est important aussi que lorsque nous ne croyez pas que tout ce que vous me dites, que je ne crois pas. Non. Il y a une façon de présenter la chose. Parce que je ne peux pas présenter la chose si comme moi-même j'ai été témoin et que j'ai une vérité absolue. Non. Je vais présenter la chose pour que les autorités puissent comprendre. Mikasa Sukasa a été premier sigi joona, a été daga sigi joona, a y'a bila ka jigin. Hein? Donc, an bɛna n da maga maga kuma misɛnnin na. A ye te daga sigi joona, a ye te daga sigi joona. A ye premier bila ka da. A ye partage daminɛ. An bɛna daminɛ ni n tɔgɔma ka ko ye, Oumar Diawara. Oumar Diawara ka kuma, n bɛna mɔgɔ fila de fo minnu tɛ a ko kalama kosɛbɛ. N m'a ɲinɛ dɛ, an bɛna n da maga sɔrɔsiw ka kuma la, les 49 mercenaires. A y'a partager dɔrɔn, a y'a bila ka jigin. A ye te premier bila ka taa, a y'a bila ka taa yɔrɔ bɛɛ la, a y'a bila ka taa yɔrɔ bɛɛ la. Oumar Diawara, comme n y'a fɔ cogo min na, a ko ma daminɛ bi, a ko daminɛla a mɛnna dɔɔnin. Bonsoir, donne-moi une seconde, je vais saluer cette dame rapidement. Bonsoir à toi, Abakar. Alors, Abakar et Oumar Diawara, malien de don, a tun sigin bɛ, je crois, a sigin bɛ Congo. Bɛɛ b'a dɔn Malien caman bɛ Congo, Congo Brazzaville ko don, Gabon, Afrique du Sud, ani yɔrɔ camanw la. Malienw, o ye Malien yɛrɛ tagabolo ye. U bɛ yɔrɔ caman na, a y'a partager hali bi. Donc Oumar Diawara, a tun nana terrain ko kuma dɔ de tun bɛ yen. Ka projet dɔw k'a la, je crois projet immobilier de tun don. Mais a terrain, yuruguyurugu tun b'a la dɛ. Yuruguyurugu baden de tun b'a terrain ko la. Parce que a terrain ko la, mɔgɔ caman tɔgɔ fɔla a la. Alassane Ouattara, a somɔgɔ dɔ b'a la. Ahmed Bagayogo, Ala ka hinɛ a la, o fɛnɛ somɔgɔ dɔ tun b'a la. Minisiri caman somɔgɔw bolo tun b'a ko la. Entreprise dɔ de tun bɛ yen, nin entreprise in komi a ko mɛnna dɔɔni, a tɔgɔ bɔla n kɔnɔ, mais a ko kɔni n bɛ se ka n da don a la dɔɔni parce que n b'a kalama. U nana kɛ, u ye cɛ munumunu de, u ye bere de da cɛ kun. Bere da cɛ kun kɔrɔ ye mun ye? K'u ye cɛ escroquer. U ye cɛ nɛgɛ ka fɛnkolon feere a ma. A fɛnkolon feereni ani société min ye transaction kɛ, o société tilala k'i furi ka bɔ a kɔrɔ k'a kɛ sisan k'a to Oumar Diawara ni banque dɔ cɛ. Oumar Diawara nana jateminɛ kɛ, ko non, nin tɛ baara ta ka bolo ye dɛ, nin tɛ an bɛnkan ye. Mon ami, il faut régler ton téléphone, Daou. Je vous ai dit d'arrêter de me fatiguer avec le son là. Avant de rentrer en ligne, je vérifie toujours mon téléphone. Il faut arrêter de me fatiguer. Donc, Oumar Diawara, u nana bɔ a kalama ko yuruguyurugu b'a ko la. A nana ɲini sisan, parce que a tun taara juru ta banque dɔ de fɛ. Banque de tun ka kan sisan k'i jɔ ale jigiya kɔrɔ ka terrain ninnu san. A ko nana munumunu ka na munumunu ka na ɲagami ka ɲagami ka ɲagami. Ale ɲɛ b'a la ko tɛ ka ɲɛnabɔ, ale ko n'o de don a ka ɲi ten. Ale tun ye wari kun fɔlɔ min di, k'ale ka wari segin a ma. Mankan wuli yɔrɔ filɛ, gɛlɛya yɔrɔ filɛ. Comme yuruguyurugumɔgɔw de don, président somɔgɔ b'a la, premier ministre somɔgɔ b'a la, ministre somɔgɔ b'a la. Ko nana ɲagami ka ɲagami ka ɲagami. A société ni gouvernement, c'est-à-dire a ɲagamina, c'est tellement carabiné. Ivoire, Côte d'Ivoire gouvernement yɛrɛ nɔ b'a la. Sisan Diawara cɛ ko ko komi a sela nin yɔrɔ la, ko an k'a to yen. A ye ne ka wari segin ne ma. Non, il y a des plaisantins qui viennent ici avec des petits, je ne sais pas quel genre de téléphone ils ont, ils emmerdent les gens, le son, le son. Apprenez à être vraiment, apprenez à respecter les autres, pas moi, les autres. Avant de dire ça là, il faut regarder chez toi d'abord. Avant de te plaindre, regarde ton téléphone. Tu regardes pas ton téléphone, tu viens le son. Peut-être que tu es en train de faire un faux coup quelque part, tu as éteint le volume de ton téléphone, tu es en train de faire des bêtises, tu as éteint le volume de ton téléphone, tu viens rentrer en direct et puis tu me dis le son. Alors que tu as oublié, peut-être tu étais en train de faire un coup bas quelque part, tu as éteint ton téléphone. Maintenant, tu n'entends pas, tu dis c'est moi. Mais il faut pas, il faut arrêter. C'est comme ça que vous vous exposez sans vous rendre compte. Hein? Si tu as fait ton coup bas, tu as éteint ton téléphone là, et puis tu viens en direct des gens. Si tu es intelligent, il faut regarder, est-ce que quelqu'un a écrit son? Si quelqu'un n'a pas écrit son, il faut regarder ton téléphone d'abord. Tu dis, ah, peut-être qu'il y a un téléphone, le problème c'est chez moi. Mais personne n'écrit son. Toi seul, tu viens, tu sors et puis tu écris son. Alors que tu as éteint ton téléphone pour faire quelque chose quelque part. Hein? On se connaît, mon ami. On se connaît. Donc, quand vous faites vos coups bas, vous éteignez vos téléphones là. Ne venez pas nous emmerder ici pour parler de son. Avant de rentrer en ligne, vérifie toujours ton téléphone. Alors donc, Oumar Diawara, kuma nana gan, Oumar Diawara wulila sisan, a ye justice saisi. A ko ale tun nana ko ka terrain san, proposition dɔ kɛla ale ye. Ale ni société min tora kuma na, a nana yira ale la ko société, ko banque dɔ nana o société san. Banque y'o société san, ja ja non, est-ce que Diawara yɛrɛ de m'o société san? Ja ja ko juruba de tun bɛ yen. C'est-à-dire u ye ko ɲagami, u ye détournement ni fɛnw kɛ, parce que u somɔgɔw, ministre de y'u somɔgɔw ye, président de y'u somɔgɔw ye. Donc u nana Jawara nɛgɛ k'a kun don ko dɔ de la. U b'a fɛ k'a coro ka cɛ ka wari escroquer. Jawara nana bɔ a kalama, a ko bon, komi a bɛ tan, kɛlɛ tɛ, an ma taa yɔrɔ jan fɔlɔ dɛ. A ye mun fɔ ne n'o y'a to ne tun intéressé la, n ko n b'a fɛ ka don a business la, o tɛ nin ye, o kumakan tɛ nin ye. Donc komi a bɛ tan, ne bɛ n sen bɔ a la. Ne ye wari kun fɔlɔ mun don, a ye ne ka wari segin ne ma. Mankan yɔrɔ filɛ, comme minisiri somɔgɔw de don, président somɔgɔw de don, Jawara taara n'a ye justice la. Ale mun bɛngali kɛla ale mun kan, a b'a ye Ala bɛ se a ka baara la dɛ. Bilayi, Ala bɛ se a ka baara la. C'est à dire Alassane Ouattara, n'i y'a ta ka bolo de, a bɛ bɛngali kɛ mɔgɔw kan. N'a ye bɛngali kɛ mɔgɔw kan, a bɛ tila k'i wuli k'i jɔ k'a kɛ i n'a fɔ ale jo b'a la. An ɲɛ bɛ Umar Jawara, problème bɛ Umar Jawara ni Air Côte d'Ivoire cɛ. Air Côte d'Ivoire, problème tɛ Air Côte d'Ivoire ni Jawara cɛ dɛ. Munna Air Côte d'Ivoire sen nana don a la? Mun n'o yɔrɔnin fana fɔ, y'a k'o faamuya. Donc Alassane Ouattara sisan, a nana kɛ fɛn dɔ de Côte d'Ivoire. Ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ gouvernement na, ni mɔgɔ mɔgɔ ni Alassane bɛ jɛ la, u bɛɛ nana Alassane jogo de ta. U bɛ nkalon tigɛ, u bɛ bɛngali kɛ, u bɛ ɲagamini kɛ, u bɛ wuli k'u jɔ k'a fɔ k'olu jo de don, e jalaki de don. Olu bɛ bɛn e kan dɛ, u b'a fɔ ko e de jalaki de don. C'est à dire ne bɛ sigi la ka filɛ, don dɔ la, n delila k'a fɔ n ko c'est pas vrai, nin bɛ ka mɔgɔ sugu, ko quel genre de personne il est en train de former pour demain, Alassane Ouattara. Donc Jawara ka ko nana wuli k'a gɛlɛya. Côte d'Ivoire justice ye Jawara condamné, ka cɛ condamné a jo kan. Alassane bɛnn'a kan, gouvernement bɛnn'a kan, sariya fana wulila tuguni ka nkalon tigɛ ka bin Jawara kan. Jawara ko ko a tɛ se ka dan ten dɛ. Mɔgɔ min ka wari bɛ ŋanamu ŋanamu, et puis a tigilamɔgɔ b'a to yen, o tigi tɛ wari sɔrɔ cogo ɲɛdɔn. Ne bɛ n ka wari sɔrɔ cogo ɲɛdɔn, donc ne ka wari tɛna to tan. Jawara fana wulila ka taa CEDEAO la ka taa plainte don. A ye plainte don, a taara ni papier bɛɛ ye k'a yira. Plainte donni, CEDEAO ye convocation bila Côte d'Ivoire gouvernement ma. Côte d'Ivoire gouvernement y'a ka avocat k'u wuli ka taa Jawara ka avocat ani l'État de Côte d'Ivoire ka avocat, u ye ɲɔgɔn sɔrɔ CEDEAO cour de justice la. Bɛɛ y'i ka kuma fɔ. U nana document lajɛ ka Jawara ka kuma ye. CEDEAO nana ye ko tiɲɛ bɛ Jawara fɛ, k'a yira Côte d'Ivoire la ko fili bɛ Côte d'Ivoire fɛ, ko a tɛ se ka bɛn. Donc ka ɲini Côte d'Ivoire fɛ, wari min kan ka sara Jawara, Jawara ka wari min kan ka d'a ma, ko k'o di, ko k'o d'a ma. Ko n'o ma kɛ, ma chérie personnelle, notre mannequin Leila Kalabi, comment vas-tu? Sois béni, Ketamzo. Donc Alassane ko ko non, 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 ko wari tɛ sara dɛ, ko juru tɛ sara, ko wari min bɛ, ko fu de don. Alassane ma dan o ma dɛ. Alassane ko ko siɲɛ wɛrɛ, tant que ale bɛ nin na, tant que ale Alassane Dramane Ouattara, ale de ye Côte d'Ivoire président ye, ko jugement o jugement n'a kɛla ko Côte d'Ivoire perdila la, o jugement kelen k'o tɛ appliqué Côte d'Ivoire. Mais n'ale de gagnera, jugement bɛ appliqué, mais n'ale perdila, jugement tɛ appliqué. A don, a y'a fɔ, bɛɛ de sigila k'i da wagan to ka Alassane lamɛn. Mɔgɔw dabali banna ko cɛ min ko k'a ye kalan kɛ Amérique, ko nin de y'a kuma cogo ye. Cɛ min ko ko diplôme b'a bolo, ko PhD b'a bolo, nin y'o kuma cogo de ya. A vidéo bɛ yen, n'an ma da ne la, n bɛna n ka petit dɔ kɔfɛ, n bɛ n ka petit dɔ wele sisan, a b'a vidéo ci ma. N'a y'a vidéo ci ma, n b'a poster, aw bɛɛ b'a lamɛn. Alassane kumakan, a ko siɲɛ wɛrɛ ko Cour internationale de justice, Alassane yɛrɛ dala kan ko souveraineté, ko souverain, ko souverain, ko on peut pas violer la souveraineté de la Côte d'Ivoire. Mais n bɛn'o yɔrɔnin fɛnɛ walawala, ya b'o faamuya. Sisan ni tɔn dɔ sigila jamana ni jamana ni ɲɔgɔn cɛ, ni e ko k'e bɛ don a tɔn na, n'i donna a tɔn na A bɛ fɔ fɛn ma ko la loi internationale, a bɛ fɔ fɛn minnu ma ko les relations internationales. U b'a yira i donna bɛnkan mun kɔnɔ, n'a bɛnkan bɛ jamana ni jamana ni ɲɔgɔn cɛ, o bɛnkan i donkan o bɛnkan nin kɔnɔ, i donna o fɛn min na, sariya ko ko o fɛn o bɛ e ka sariya sanfɛ. O kɔrɔ ye mun ye? Umar Jawara ni Alassane ni Côte d'Ivoire, pardon, Alassane tɛ, Umar Jawara ni Côte d'Ivoire jigila ɲɔgɔn na, u taara CEDEAO la. A CEDEAO, le fait que Côte d'Ivoire bɛ CEDEAO kɔnɔ, le fait que Côte d'Ivoire ye CEDEAO Cour de justice a ratifié la, Alassane sɔnna. Alassane ko ni CEDEAO Cour de justice ye décision ta, ko décision bɛ Côte d'Ivoire justice ka décision sanfɛ. Donc tant que ni CEDEAO justice bɛ yen, n bɛna exemple wɛrɛ d'a ma pour que a k'a ka faamuya ka ɲɛ. Blaise Compaoré dɔgɔnin, François Compaoré. Ma chérie, tu te souviens? Ok, merci beaucoup, Laila Kalabi. Merci, ma chérie personnelle. C'est ma soeur de sang, on est tous Keïta. On se ressemble, non? Donc, Blaise Compaoré dɔgɔnin, François Compaoré. Burkinabéw ye mandat d'arrêt bila ka taa Faransi. Faransi justice y'a lajɛ, u ko k'u bɛ Blaise Compaoré dɔgɔnin, k'u b'a extrader ka taa Burkina, a ka taa juger. O yɔrɔnin bɛɛ la, Blaise Compaoré a dɔgɔnin ka avocat a taara Cour de justice de l'Union européenne la ka taa plainte wɛrɛ don yen. Automatiquement, Union européenne u ye mun de kɛ? U y'u sen da Faransi ka décision de justice kan k'a tɛ extrader, k'a ka passeport minɛ Faransi ka justice la k'a d'a ma. Union européenne y'o kɛ. Hali n'an t'u fɛ, n'u ye ɲuman min kɛ, an ka bɔ k'a fɔ k'o ka ɲi. O kɔfɛ, kɔsa in na, son anglais ka premier ministre ka démissionné, Boris Johnson, a tun ko ko ni mɔgɔ mɔgɔ minɛla situation irrégulière la, ferme la porte, ko ni mɔgɔ mɔgɔ minɛla situation irrégulière la, k'i bɛ rapatrier ka taa fɛn na, Rwanda. Ani Paul Kagame tun bɛnna, u ye document signé o la. Droit de l'homme ONG, droit de l'homme ONG wulila k'u jɔ ka k'u sen n'u bolo don. A ko ko ka mago t'a la. U taara Angleterre justice la. Angleterre justice y'a yira ko Boris Johnson k'a jo de don. Donc avion fɔlɔ min tun kan ka wuli ka bɔ Angleterre, u y'a kɔnɔ minɛ k'a fa dewu immigrants la k'a b'a kun si Rwanda. A b'a dɔn fɛn min kɛla, les défenseurs des droits de l'homme la, u bolila ka taa tuguni Cour de justice de l'Union européenne la. U taala yɔrɔnin min na, automatiquement u ye ordre di ko ka avion bloqué, tarmac, avion ma bouger. U ye décision ta ka Boris Johnson ka décision ka annuler. Ça a été appliqué. Même n'an t'u fɛ, kuma dɔ la, reconnaissons que dans ces pays, par moment, charia bɛ bato, l'état de droit o bɛ bato. Je ne supporterai jamais l'Angleterre, mais ni tiɲɛ bɛ yen, an k'a fɔ. Ce jour-là, l'Angleterre a respecté la justice internationale. Je ne supporterai jamais les autorités françaises, mais ce jour-là, la justice française a respecté les autorités et a respecté la décision de la Cour de justice de l'Union européenne. Alassane wulila Soro Guillaume kɔ don min na, u ko Faransi bɛna don ta, Faransi bɛna Faransi juge muso langolo den min wulila ko a bɛ ko kɛ, ne ko, j'ai dit, yeri Soro a don, n ye Blaise Compaoré dɔgɔnin, ma chérie est là, Laylatou Kalabi bɛ yan, a don a tun connecté la, n ko Soro, Faransi to yen, an n'an tɛ Union européenne fɛ, taa Union européenne Cour de justice la, va porter plainte. Depuis o don fo bi, n m'a fɔ n k'a kɛla ne ta ye dɛ, mais depuis o don fo bi, Faransi justice ye Soro Guillaume ye ka to yen net. Sisan u bɛ ka essayer ka ɲini k'u b'a faga de, o ye fɛn wɛrɛ ye. Mais sinon, Faransi justice, Macron yɛrɛ y'i sen dɔ la. Ne ko Soro, demande à tes avocats d'aller à la Cour de justice de l'Union européenne. Fo bi, o justice ko kuma da ma maga la. Mais Alassane Ouattara mun ko k'a ye kalan kɛ Amérique, Alassane Ouattara mun ko qui respecte l'état de droit? Un voyou ne peut pas respecter un état de droit. Un irresponsable ne peut pas respecter un état de droit. Un illettré ne peut pas respecter un état de droit. Un analphabète ne peut pas respecter un état de droit. Donc chaque fois, Ni justice internationale ko ko Alassane Dramane jo t'a la, a b'i ban ka décision appliquer. Don min na Mali tun ko k'a bɛ Air Côte d'Ivoire bloqué yan, a don an ka ɲɛmɔgɔw siranna, a kuma bɛna taa interpréter ni sira wɛrɛ ye k'u kana kɛ. U y'a ɲini Jawara fɛ ko Jawara ka situation faamuya, politique bɛ situation min na Côte d'Ivoire ni Mali, tension tun bɛ yen. Mɔgɔw b'u da don ni sɔrɔsi 49 nin na, u bɛ ɲinɛ fɛn caman kɔ dɛ. Asimi ye fɛn caman kun Alassane ko la dɛ. Asimi y'i sen da Alassane ka ko caman kan, mais nin kelennin, a ma sɔn a ma. Nin kelennin, Asimi ma sɔn. Sɔrɔsiw don cogo, Asimi ma sɔn. A tun bɛ Alassane ɲɛna de ko Asimi bɛ siran ale ɲɛ. Le fait que Asimi y'i muɲu Alassane kɔrɔ, Alassane y'a jateminɛ kɛ i n'a fɔ ale bɛ se ka Asimi k'a sago ye. O de y'a to Asimi fɛnɛ y'a yira la ko n bɛ fɛn dɔn ka tɛmɛ i kan, malgré i ka kɔrɔ ni n ye, malgré i ko k'i taara kalan kɛ kɔfɛ. Ne ye sɔrɔsi de ye dɛ, mais n bɛ fɛn dɔn ka tɛmɛ i kan. O de y'a to sɔrɔsi 49 ninnu minɛna. U ma minɛ nkalon kan, u minɛna tiɲɛ de kan. O tiɲɛ kelen, Congo Brazzaville a ye Umar Jawara ka tiɲɛ segin a ma, parce que Cour de justice de la CEDEAO, u y'a yira ko yɔrɔ o yɔrɔ mana Umar diya, a k'u ka décision ta ka taa n'a ye, u bɛ justice rendu. Umar fɛnɛ n'i sigi, a y'i muɲu. Don min na Air Ivoire a y'i kun bɔ Congo Brazzaville net, u y'a mɛn a kun yɔrɔnin bɛɛ la. Alassane Ouattara, Denis Sassou Nguesso mago den kelen tɛ Alassane Ouattara la. Alassane Ouattara tɛ se ka foyi den kelen kɛ Denis Sassou Nguesso la. Denis Sassou Nguesso ye Soro terikɛ de, n'a t'o dɔn, n b'o fɔ a ye. Alassane bɛ Denis Sassou Nguesso dɔn ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan. A bɛ siran Denis Sassou Nguesso ɲɛ ka tɛmɛ Afrique président bɛɛ kan. A b'a dɔn Sassou, a bɛ Sassou dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan. Sassou ko fɔla ye, u ye intervention ni fɛn bɛɛ kɛ, u ko ko avion tɛ wuli. Sassou ko k'a t'i da don a la. U ye Sassou wele, Sassou ko k'a t'i da don a la, ko si c'est une affaire de justice, ko si c'est une affaire de justice, ale t'i da don a la. Donc Congo Brazzaville ye Air Ivoire bloqué. Maintenant, mɔgɔ caman ko ko mun na Air Ivoire minɛna? Air Ivoire, gouvernement ka fɛn dilanni de don. A bɛ comme Air France, a bɛ comme British Airways, a bɛ comme et voilà, enfin tous les pays que vous connaissez là qui ont des avions. Jamana, souvent les États eux-mêmes, comme c'est commercial. Avant, Air Ivoire de tun don. Air Ivoire nana ben, aw bɛɛ bɔra Air Afrique ko kalama. Air Afrique benna, Air Ivoire nana ben. Air Ivoire benni, Ouattara nana fanga la, a ye juru ta fan bɛɛ ka société kura créer. Comme juru tun bɛ Air Ivoire la, u ye Air Ivoire ye ka to yen pewu. U nana société kura créer ka kɛ Air Côte d'Ivoire. Air Côte d'Ivoire créé la yɔrɔnin min na, gouvernement ye wari min don, bɛɛ b'a kalama. Gouvernement ka fɛn dilanni de don, gouvernement ka propriété de don. C'est vrai, Côte d'Ivoire kelen tɛ, Air France nɔ, Air France ka capital dɔ b'a la. Air Côte d'Ivoire, Faransi, Air France nɔ sen b'a la. Ni mɔgɔ min ko k'a ma da la, a ye taa Air Côte d'Ivoire ka site kan, a b'a kalan. Air France b'a kɔnɔ, Air France b'a la, Air Côte d'Ivoire, État de Côte d'Ivoire, Air France, u bɛɛ b'a la. O de y'a to CEDEAO sariya ko ko fɛn fɛn ni Côte d'Ivoire gouvernement sen b'a la, fɛn fɛn ni Côte d'Ivoire gouvernement bolonɔ b'a la, ni wari bɛ se ka sɔrɔ a la, ko ni tɛgɛ bɛ se ka da o kan cogo o cogo, ko ka cɛkɛ da o kan, ko ka monsieur Jawara ko merci Ethiopian Airlines, ko ka fɛn, ko ka monsieur Jawara ka wari sara. Donc Air Côte d'Ivoire, mɔgɔ lankolon caman bɛ yen, c'est une commerciale, c'est une compagnie privée commerciale. Attention, l'État de Côte d'Ivoire est actionnaire dans Air Côte d'Ivoire. C'est l'État de Côte d'Ivoire qui a créé Air Côte d'Ivoire. C'est l'État de Côte d'Ivoire qui a cédé ses actions à Air France. N'a t'a dɔn, a tɛ ɲininkali kɛ sɔnni a ka bɔ ka kunfinya kumaw fɔ. Donc Jawara ye Air Ivoire mun minɛ nin Parce que gouvernement, Côte d'Ivoire gouvernement, société mun feerela banque ma, société min y'i cun ni Jawara ye ka Jawara ka wari dun, a société, Côte d'Ivoire gouvernement ta de don. Donc Jawara baara tɛ ka kɛ kunfɛ dɛ. Côte d'Ivoire gouvernement ta min de don, Alassane de ko k'ale tɔgɔ tɛ tiɲɛ, Alassane de ko k'a tɛ fɔ k'ale ka gouvernement ko fɛn b'a la. Donc Alassane y'i cun ni Jawara ye. Jawara ko n y'a mɛn, i y'i cun ni ne ye, mais ne sen ma kari, n bɛ n den ka taga. Merci beaucoup les gars pour tous les noms, merci infiniment. Donc Alassane ye ordre di an ka la justice ivoirienne, u y'u cun ni Jawara ye ka Jawara gɛn ka bɔ Côte d'Ivoire. Fɛn business business comme naloma tɛ, a y'a kɛ cogo bɛɛ la k'a ka wari n'a ka fɛn bɛɛ k'a bɛɛ bɔ Côte d'Ivoire. Donc u bɛ se k'u bolo da mun kan, u y'u bolo da o kan ka cɛ gɛn k'a t'i sen bila Côte d'Ivoire. À jamais il est banni. Jɔn y'o kɛ? Alassane. Rappelez-vous de Soro Guillaume, je vous en prie. Alors donc ni cɛkɔrɔba mɔgɔ min ko k'ale bɛ taa Makan e Ala, souvent je m'assois, je regarde les gens, n ka tɛ tulonkɛ kɛ Ala la. Ni Ala wulila aw nɔfɛ don o don, bilayi lezi, mɔgɔw bɛ fili aw ma. N ko Watara, n ko Ala bɛ n'i lamaloya. Watara, Ala bɛna tasuma da i kan. Watara, i yɛrɛ tilen ni Ala ye, n'i m'a dabila, Ala bɛ tasuma da i kan. Watara ma sɔn, Watara ma ne ka kuma lamɛn. U ye ne neni, u ye neni sugu bɛɛ da n kan. Mais bi a filɛ nin ye, cɛkɔrɔba san 80 ani kɔ, Asimi y'i woloden de, a y'i lamaloya diɲɛ ɲɛna k'a yira i ma deli ka kɛ tiɲɛ fɛ tile kelen. Jawara, an bɛ se k'a fɔ k'o bɛ se ka kɛ hali i mɔden ye. Jawara fɛnɛ filɛ nin ka diɲɛ maloya las'i ma. Maloya ma s'i ma foyi gansan dɛ. N m'a ɲini aw bɛɛ fɛ, aw ka hakili jagabɔ. Sinikɛnɛ, Côte d'Ivoire indépendance, o ye le 7 août 1960, le 7 août 2022, Côte d'Ivoire ka indépendance fête bɛna kɛ dimanche don. Juma le 5, tɛgɛ dala Côte d'Ivoire avion kan. Eh, Alassane Ouattara, nin ye lamaloyali de. Alassane Ouattara, nin ye lamaloyali de. E mun ko Mali ma ko avant le 7 ko ka 49 ninnu bila, sinon i bɛ courant tigɛ? Bon, an y'a yira ko courant tigɛ ko nin kɔni, minnu tɛ fɛn dɔn, olu de bɛ da la. Sinon kɔni fu de don anw ɲɛkɔrɔ, o ye bluff de ye, i tɛ se. Kelen sɔnni k'a fɔ k'e bɛ ko kɛ mɔgɔ la, o de y'a to a bɛ fɔ don o don, e min bɛ biri k'i bɛ gabakuru ta ka mɔgɔ bon, Ala ko i yɛrɛ ɲininka, e min b'a fɛ ka bonni kɛ, e yɛrɛ jogo bɛ cogo di fɔlɔ? N'i y'a ye i jogo ka ɲi, nɔgɔ t'i jogo la, alors Ala ko i bɛ se ka bonni kɛ. Mais e yɛrɛ ye zon ye, e ye tiɲɛnikɛla ye, e ye fagalikɛla ye, e ye nijugu ye, e bɛ wuli k'i jɔ k'e bɛ ko kɛ mɔgɔ la, Ala bɛ se ka mɔgɔ to e bolo wa? Sisan filɛ nin ye, Air Ivoire, an ye nkalon tigɛ ka kuma lankolon n'a sugu bɛɛ fɔ. Hali Air Ivoire yɛrɛ bɔra ka communiqué lankolon sugu bɛɛ kɛ don min na Mali tun y'a bloqué yan. Ouais, la Air Ivoire, c'est pas pour le gouvernement. Eh, dangaden, Air Ivoire, c'est pas pour le gouvernement. C'est pas un décret présidentiel qui a créé Air Côte d'Ivoire. Le gouvernement n'est pas actionnaire dans Air Côte d'Ivoire. C'est pas le gouvernement qui a demandé à Air France d'être partenaire, actionnaire dans Air Côte d'Ivoire. Merci à toi, Yara. Alors donc, Jawara wulila k'i jɔ. Mɔgɔ min b'a ka wari sɔrɔ cogo ɲɛdɔn, o ka wari tɛ taa ten dɛ. Minnu bɛ sonyɛni ni ŋanamu ŋanamu kɛ, olu de ka wari bɛ taa i n'a fɔ u ma deli ka dɔrɔmɛ kelen mara u si kɔnɔ. Mais ni cɛkɔrɔba bɛ se ka nin kɛ cogo di? Moi, je me pose toujours la question, comment il raisonne, comment il réfléchit. Mais n'i y'a kumakan mɛn, tu as l'impression a bɛ fɛn dɔn, a bɛ ko kalama. Mais n'i nana ka ko kɛtaw ye, aa, i dabali bɛ ban. Bon, Jawara filɛ nin ye, a ye lamaloya las'u ma. À la veille de la fête de l'indépendance, Air Côte d'Ivoire ka avion a été saisi par la justice congolaise. Et Ouattara, n t'a dɔn n'i bɛna se ka sunɔgɔ bi, mais nin ye maloyaba de, nin ye maloyaba de. C'est-à-dire, Bédié tile, Houphouët tile, Gbagbo tile, hali Guéï tile la, ko ma deli ka kɛ Côte d'Ivoire la. Alassane de bɛ kan k'o kɛ Côte d'Ivoire la. Subhanallah. Ah, ni cɛkɔrɔba. Mon ami, arrête de m'emmerder avec Allah n'a pas dit, qui a Jésus-Christ a dit. Tu étais là-bas, qui a dit, qui n'a pas dit? Quand on parle, ayez l'intelligence de comprendre. Est-ce que je t'ai dit, la personne qui a pris la pierre devait lapider une prostituée? C'est ce que j'ai dit? C'est vous comme ça qui allez brûler demain à l'enfer. Parce que vous transformez ce qu'on n'a pas dit. J'ai dit, Dieu dit, toi qui as pris le caillou, tu veux lapider celui qui a péché. Est-ce que toi-même tu es propre? Est-ce que j'ai parlé de prostituée ici? Jésus, tu parles de Jésus là, c'est pas la prostituée. Tu as entendu le nom de prostituée ici? Dieu dit, celui qui déforme ma parole par une seule virgule, il va s'expliquer. Aujourd'hui là, tu viens, tu mets son nom ici. Tu as entendu ça, Dida? Tu m'as entendu faire référence à la Bible? Tu m'as entendu dire le nom de Jésus? Tu m'as entendu dire le nom de la prostituée? Pourquoi vous êtes comme ça? Tu crois que tu connais mieux que moi? J'enseigne la théologie, petit. J'enseigne la théologie. Je vous ai dit, quand c'est pour venir me contredire, là, soyez certain que vous êtes intelligemment, intellectuellement et psychologiquement prêt. Bon, si c'est un exemple maintenant, tu es en train de raconter ta petite vie de misère là, c'est un exemple. Pourquoi tu m'interromps? Tu m'interromps pourquoi? Alors donc, donne-moi une seconde là. Non, non, attendez, attendez, attendez. Il y a des gens qui doivent partir. Attends, il faut partir. Tu as trop parlé. Donne-moi une seconde. Donne-moi une seconde, s'il vous plaît. Donne-moi une seconde. Alors donc, voilà, c'est bon. Alors donc, voilà, tu vas aller faire le reste de ton truc là-bas. Donc, il est bon qu'on se rappelle et il est bon que... Non, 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 c'est fait, non, il fallait juste que je dégage cette personne-là, c'est tout. Il fallait qu'elle dégage. Je devais prendre le temps parce que Facebook a mis un nouveau système dans mon téléphone là. Donc, on me demande de donner. Donc, tu prends juste quelques secondes pour faire ce qu'il y a lieu de faire. Alors, donc, Diawara. Donc, Diawara, comme je l'ai dit, Diawara, il a eu gain de cause. Merci beaucoup. Quelqu'un a confirmé que l'avion est toujours à Maya Maya, au Congo-Brazzaville. Il est important. Il est important. Il est important pour nous de nous rappeler toujours que en Côte d'Ivoire, le président Ouattara, il est important pour nous. Parce que cet homme-là, il aurait pu ou il aurait dû être un exemple. Il aurait dû accompagner les jeunes gens. Mais quand tu passes ton temps à mentir, finalement, tu crées une communauté de menteurs. Comme Chris Yapi aime les appeler les moutons. Donc, Diawara, bi, ala ye Diawara sago d'a ma. A sela ka tɛgɛ da Air Côte d'Ivoire kan. Donc, Air Côte d'Ivoire ye lettre sɛbɛn ko avion ka to yen. Avion bɛ to Congo. Fo ka taa cɛ ka juru sara. Ni juru sara don min na, avion bɛ bɔ yen. Donc, u ye déclaration kɛ, u y'a signé. Aw y'a ye fan bɛɛ réseau kan. Mais est-ce qu'a tun sela nin na? Est-ce qu'a tun sela nin na wa? A ye cɛ nɛgɛn ka la taa Abidjan, ka taa don business langolo da fɛ. Mɔgɔ minnu ye sonyɛni ni nkalonkan kɛ, au lieu k'a k'olu wele k'u ɲininka munna u ye nin kɛ. Minnu ye sonyɛni kɛ, muso dɔ de don, a muso yɛrɛ tɔgɔ bɔla n kɔnɔ. Mɔgɔ ma wele, mɔgɔ ma ɲininka. Bengali kɛla mɔgɔ min kan, o de bɛ minɛ, bengali, comment on appelle, sariya bɛ tila tuguni k'a yira k'o jo t'a la. Mais sisan avion minɛna Congo. Air Ivoire ye déclaration kɛ. Fɛn tɛ Jawara ni Air Ivoire cɛ dɛ. Problème bɛ Jawara ni Côte d'Ivoire de cɛ, l'État de Côte d'Ivoire. Mais comme Air Ivoire ye Côte d'Ivoire ka propriété, gouvernement ka propriété, État ka propriété, donc u ye document dɔ signé. Mais avion tɛ bɔ Congo dɛ, avion bɛ to yen fo ka taa wari in sara ka ban. N'a y'u diya, u bɛ se ka chèque kɛ sini sɔgɔma bɛɛ. Je crois que c'est 1 milliard 200 ou 1 milliard 500. Non, tɛ 500 bɔ, 1 milliard 200 ou 1 milliard 300. N'u ye chèque kɛ sisan k'a di cɛ ma, si le chèque est valide, demain matin avion bɛ wuli ka taa, kuma banna. Mais a tun ka, est ce que a tun kan ka se nin na? Est ce que a tun ka kan ka se nin na? Mais en même temps, n bɛna a hakili jigin yɔrɔnin dɔ la. N tun y'a fɔ n ko, donne-moi une seconde là, je vais boire un peu. N tun y'a fɔ a ye n ko a tun ka d'an ye an ka autorités ka Guinéenw ta u sɛbɛ la, u ka siraw dayɛlɛ, an ni Laginɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. N ko parce que gɛlɛya kɔnɔna la, Laginɛ de y'i jɔ an jigiya la. N b'a fɔ n ko Moritani ma fɛn kɛ dɛ, mais Laginɛ y'i jɔ an jigiya la. Laginɛ y'a yira CEDEAO la ko CEDEAO ye décision fɛn fɛn ta Asimi kama, ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la, o décision ninnu, u t'olu intéressé. Ni n ko Asimi, n k'an bɛ transition de ma. An bɛna nin yɔrɔnin lamɛn et puis À Conakry, de la session ordinaire du Conseil des ministres sous la haute autorité du chef de l'État, chef suprême des armées, colonel Mamadi Doumbouya. Une session exceptionnelle qui a enregistré la présence de cinq ministres maliens. Plusieurs sujets ont été abordés au cours de ce conseil qui se veut un espace d'intégration sous-régionale. Les temps forts avec Ansoumane Toumani Kamara. Palais Mohamed V, ce jeudi 4 août 2022. Matinée de pluie en ce jour du Conseil ordinaire des ministres. Après les membres du gouvernement de la transition, des invités surprises font leur arrivée. Il s'agit de cinq ministres du gouvernement malien qui doivent prendre part à cette session ordinaire du Conseil des ministres. Main dans la main, ils sont accompagnés de leurs homologues de Guinée. Abdoulaye Diop, chef de la diplomatie malienne, est le premier à rejoindre ses collègues guinéens dans la salle. Il est suivi de Dambélé Madina Sissoko, ministre des Transports et des Infrastructures. Puis le colonel Abdoulaye Maïga, ministre de l'Administration du territoire et de la décentralisation, à gauche. Alhousseyni Sanou, à droite, est ministre de l'Économie et des Finances. Le cinquième ministre malien est Mohamed Ould Mohamed. Il est à la tête du département de l'Industrie et du Commerce. En cette autre journée de clémence de Dame Nature, le président de la transition arrive sous une fine pluie. Après les honneurs militaires, le colonel Mamadi Doumbouya est dans la salle et serre la main à ses invités prestige, des frères et sœurs du gouvernement malien qui prennent part aux travaux du premier Conseil des ministres du huitième mois de 2022. Encore, le président de la transition marque les opinions à travers ce acte plein de symboles. Bon, est-ce qu'on va alors, an bɛna to, a bɛna kuma kɔfɛ, an b'o lamɛn quoi. Partagez, je vous en prie. Te premier mon na, ok, a y'o partager joona, a ye deuxième sigi, a ye deuxième sigi joona. A kana ɲinɛ dibi sogow kɔ dɛ, a ye t'olu fɛnɛ san ni tigaw. Bon, sisan n bɛna mɔgɔw sɔn, n bɛna nin u sɔn ne ka hakilina la, o kɔrɔ tɛ ko tiɲɛ bɛ n bolo dɛ, mais n ka jateminɛ de don. An ka minisiriw tala ye, je crois mercredi, u tun ma taa mɛnni kama, u tun ma taa sili yɛrɛ kama. Hali n'u tun sila, logiquement u tatɔ la, u ni Asimi ma bɛn a la. Mamadi Doumbouya fɛnɛ ni a ma Asimi wele k'a fɔ ni minisiriw nana, u bɛna. Non, Mamadi Doumbouya a y'a kɛ surprise de ye. U taalen, u ye baara kɛ. Baara kɔfɛ, an ka minisiriw tun ka kan ka segin ka na Mali la. A y'a ɲini u fɛ k'u k'u muɲu dɔɔni, k'u ka Alamisadon kɔnɔ. Bon, Diop yɛrɛ a yɛrɛ a ko e Diop yɛrɛ dabali banna dɔɔnin. A ko non, il souhaite que Mali gouvernement, à travers les ministres, k'u ka participer la Guinée conseil des ministres la. Asimi wele yɔrɔnin min na ka kuma fɔ Asimi, Asimi dabali banna. Kuma benna Asimi da kan, a t'a dɔn yɛrɛ a kan ka mun fɔ ka Dunbiya fo. A dabali banna quoi, parce que n bɛna nin yɔrɔnin fɛnɛ fɔ a ye politiki tagabolo kɔnɔna la. Ni i kan ka conseil des ministres kɛ, et puis jamana wɛrɛ ministre bɛ na ka i ka conseil des ministres ka assister, d'abord il y a une réunion préparatoire. A bɛ fɔ fɛn dɔ ma ko réunion préparatoire. O de bɛ kɛ. Donc chef de cabinet, directeur de cabinet, olu de bɛ na, u bɛ terrain préparer, sujet minnu kan ka aborder, u b'olu terrain préparer pour ne pas que a ka taa fɔ fɔ ɲɔgɔn kɔ. Donc u bɛ terrain préparer k'a labila, ministre bɛ na kɔfɛ. Sisan conseil des ministres élargi, o bɛ se ka kɛ. Mais Mamadi Doumbouya, il a surpris tout le monde. A ye ne yɛrɛ dabali ban, parce que a dogoli ko tɛ yen. Mais Keita tun ye kuma dɔ de fɔ, o de y'a to Mamadi ka action ni a diyara n ye tellement n ma se ka, c'est à dire a saraka ma se ka sɔrɔ n bolo kɔ, tellement a diyara n ye. A hakili b'a la, n bɛ kan ka fɔ n ko Mali, an ye sabali, an y'an bolo di Laginɛ ma, an kana Laginɛ kɔ bila. Laginɛ y'i jɔ an jigiya kɔrɔ. Tɔw bɛ ka bere d'an kun don min na, Laginɛ y'i bolo d'an ma ko non, Mali, n tɛn'i bila ka jigin dɛ. U kɛlen bɛ ka dingɛ min sigi k'i k'a bɛn a kɔnɔ, u kɛlen bɛ ka fossé min sigi, u kɛlen bɛ ka jam bila ɲɛ k'i k'a bɛn a la, i tɛgɛ bɛ Laginɛ bolo, i tɛ bɛn a la. N'i bɛ bɛn, an bɛɛ bɛ bɛn ɲɔgɔn fɛ. Laginɛ y'o fɔ. En même temps, ne ye ɲininkali kɛ don dɔ la, n ko mais Laginɛ ni Mali sira ko bɛ cogo di? Ne dɔnbaga dɔ bɛ yen, a bɛ taa Laginɛ kuma bɛɛ. A ko ko yɔrɔ dɔ de bɛ yen, a munumunu salo tun ka ca, parce que kulu bɛ yen. Kɔnde tile la, k'u ye kulu de ci, u b'o baara de la, u ma tila o la. Sinon ka taa Mali la yan fo frontière, a bɛɛ a sira bɛɛ ka ɲi. Tiɲɛ yɛrɛ la, don o ne yɛrɛ taara fo Sibi, n taara fo Sibi ka taa. Vraiment, la voie est parfaite, la voie est impeccable. Donc la Guinée bɛ ka sira dilan pour que axe Bamako Conakry soit renforcé. O t'a bɛɛ ye dɛ. U tilara tuguni k'a fɔ, puisque u ɲɛ b'a la Mali bɛ ka chemin de fer bɛ lawuli. Donc Mamadi fɛnɛ ko ko attention, il faut redynamiser la voie ferroviaire Bamako ni Conakry cɛ, il faut k'o fɛnɛ ka dilan ka ɲɛ. Mais entre temps, a bɛ Sénégal fɛnɛ kɔnɔ, n b'o fɛnɛ fɔ aw k'o faamuya. Sénégal fɛnɛ bɛ kan k'a ka terrain dilan. Sénégal fɛnɛ b'a fɛ, parce que ne ma fili, terrain sira bɛ Sénégal ni Mali cɛ. Donc Sénégal fɛnɛ b'a fɛ k'a ka terrain sira k'a lawuli. Donc train bɛ marchandise ta directement depuis le port de Dakar ka na n'a ye Mali la. C'est à dire ni minɛn kɛla a kɔnɔ, aw ka jɔ sira la, o a ka nin kɛ, a tɛ yen. Train gare de la, ne ma fili, douaniers ni fɛnw bɛna sigi k'u ka baara kɛ. O aménagement n'o fɛn bɛɛ bɛna kɛ. Mais u b'a fɛ sisan ka train ta ka bɔ Dakar port la ka na fo Bamako train na, marchandise. Mais Mamadu b'a dɔn n'o kɛla, o da man di ale la. Donc Mamadi fɛnɛ ko ko ka train sa, n b'a fɔ ye, Mali ko a bɛ ka diya dɛ. A dunu fɔ kan ka di, a y'a mɛn, a dunu dunu ka di, dunu ka di, dunu fɔ kan ka di, dunu fɔ kan ka di ni fɛn bɛɛ ye. A y'a mɛn, dunu fɔ kan ka di. An ye jɔ tan, an bɛna fɛn fitinin dɔ kɛ rapidement. Une seconde, s'il vous plaît. Donc Mamadi ko ko ka train sira fɛnɛ bɛna dilan Bamako ni Conakry cɛ. Donc minɛn bɛ ta port la directement ka na Mali la. Bon, c'est le Mali qui gagne, c'est le Mali qui gagne. Et an bɛ halibisa, halibisa an bɛ Ala fo ka Ala barika da. C'est le Mali et qui gagne. N ye nin fɔ. N ye nin fɔ n ko vraiment a tun ka di, mais kuma ma ban dɛ. An bɛ se ka min fɔ kɔni hali bi sa, an bɛ an b'a ɲini transition fɛ, u k'u cɛsiri, u k'u cɛsiri Mali ni Laginɛ cɛ, u k'u cɛsiri k'u kan bɛn kelen ma, u k'u cɛsiri an ka minɛnw bɛ se ka bɔ cogo min na Conakry ka don Bamakɔ sans problème, u k'u cɛsiri ka coopération ka développer. N ko Mali bɛ ka diya ka taa fɛ. O kɔfɛ, Keyita tun bɛ ka fɛn wɛrɛ fɔ tuguni. Keyita tun bɛ ka transition mɔgɔw wele ni kan dɔ ye. Laginɛ ta nin, m'o to yen dɔɔni parce que mɔgɔ caman y'a da maga o la, mais yɔrɔ dɔ bɛ yen, mɔgɔ caman m'o ye. N b'a fɛ ka n da don o la, a ka se k'o yɔrɔ faamuya ka ɲɛ. A yɔrɔnin bɛ min? A yɔrɔnin bɛ min? A yɔrɔnin bɛ min? A yɔrɔnin bɛ min? A yɔrɔnin filɛ yan. Nin, ni ma fili, n b'a k'a la, aw k'a ye, ou bien a ye jɔ tan, n b'a attendez, an bɛna na yan sisan. Aïe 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 aïe, a bɛ komi a ko bɛ ka tunun na dɛ. Ah, attendez, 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 ça c'est la Guinée. An ka to a la dɛ, an ka to a la, an b'a kɛ dɔɔni dɔɔni. Ok, nin ye Uma Jara ka fɛn ye, Uma Jawara, pardon, o ka kuma ye. An bɛna, voilà, ne bɛ ka nin de ɲini. A y'a partager, a y'a bila ka jigin. Ko Keyita ko yɛrɛ fɔ ka di, alhamdulilayi, jugu sɔn bɛ pɛrɛn. Keyita t'a yɛrɛ fɔ. Keyita mana tiɲɛ fɔ, ni tiɲɛ sigila, n'a tiɲɛ bangela, Keyita bɛ wuli, a bɛ Ala fo ka Ala barika da. Mɔgɔ m'a yɛrɛ bonya, mɔgɔ m'a yɛrɛ fɔ, a tɛ Ala barika da o. Mais mɔgɔ min bɛ Ala barika da, i b'a dɔn ko e ka se tɛ, i ka lɔnniya tɛ, mais Ala de y'a d'i ma. Ni Ala y'a d'i ma, i b'o Ala kelen fo k'o barika da. N y'a fɔ n ko le Mali doit clarifier sa position face à la Russie. N ko le Mali doit, a ye partager, a y'a bila ka jigin deuxième sigi la, ale a y'a partager, an ka yɛlɛ joona kɛ 2000 la. N ko le Mali doit clarifier sa position. Ouais, ma haricot dun fɔlɔ, Baka. J'ai pas mangé haricot. Faut chercher haricot pour envoyer. Hein? Baka, la diplomatie russe, la diplomatie russe a publié un communiqué vendredi, au bi, pour annoncer le renforcement de la coopération entre la Russie et le Mali. Mɔgɔ hakɛ min ne wele Keyita kɛ Ala kama, i ka kuma, i ka kuma Mali ni Russie coopération ka renforcer. Bon, nin y'aw bɛɛ ka jaabi ye. La diplomatie russe a publié un communiqué vendredi pour annoncer le renforcement de la coopération entre la Russie et le Mali. Les deux pays ont accru leur coopération ces derniers mois, mais ont convenu de l'approfondir. Selon le communiqué de la diplomatie russe, le représentant spécial de Vladimir Poutine pour le Moyen-Orient et les Afriques et les pays d'Afrique, Mikhail Bogdanov, et l'ambassadeur malien à Moscou, Aruna Samake, ont évoqué vendredi les questions d'actualité relatives au développement des relations amicales et l'élargissement de la coopération mutuellement bénéfique dans divers domaines. N y'a fɔ n ko n t'a dɔn Mali sigini bɛ ka mun de kɔnɔ. Yɛrɛwolo debout sur les remparts. A bɛ comme n'i bɛ jouer basket la, n'i ye ballon fili, a bɛ fɔ o ma ko le rebond. Ne ye ballon fili, Yɛrɛwolo debout sur les remparts. Ils ont récupéré la balle au rebond. Olu yɛrɛ k'i kuma fɔ min ka jugu ni ne ta ye. Olu ko ko ni ministre min tɛ se a ka baara la, ni ministre min tɛ fɛn dɔn, u bɛ lettre sɛbɛn ka di Asimi ma, Asimi k'o bila. Ne ka kuma tɛ dɛ, Yɛrɛwolo de y'o fɔ. Donc ne y'a yira aw la n ko ministre ka baara ye mun de ye? Gouverner, c'est prévoir. Ministre de tun ka kan ka yira président la. Président, an bɛna bɔ sanction kɔnɔ. N tun b'a fɛ k'a ɲini i fɛ ou bien k'a ɲini premier ministre fɛ, ou bien k'i adresser premier ministre la directement, monsieur le premier ministre. An bɛna baara dɔ kɛ, on va faire le stock des lieux. Mun ni mun bɛ Mali sugu kɔnɔ? Parce que an bɛɛ bɛ sugu principe dɔn. Plus minɛn bɛ sugu kɔnɔ, plus a sɔngɔ bɛ diya. Ni minɛn tɛ sugu kɔnɔ, a sɔngɔ bɛ gɛlɛya, a sɔngɔ bɛ yɛlɛ. Ministre kan k'o dɔn en tant que ministre du commerce. Donc k'a yira an bɛna bɔ sanction kɔnɔ, mais an t'a dɔn Mali ka fɛn ye, Mali ka stock ye mun ye, an t'a dɔn Mali ka disponibilité ye mun ye. Donc an bɛna commerçant wele ani chambre de commerce, an bɛ sigi ka kuma. Ni besoin bɛ yen, n'u ye garantie ta, ni sanction wulila, n'u ka kuma ma bɔ a sira fɛ, dɔrɔmɛ kelen tɛ fara minɛn si sɔngɔ kan. Toutes les pénalités, a bɛ sigi u yɛrɛ kun. O ma kɛ, o o ma kɛ. Opérateur ko ko crise bɛ yen. Rusiw ko an mago bɛ fɛn fɛn na, a ye na, n'a b'an bolo, an b'a d'aw ma. Donc sisan o tɛ kumakan fila ye wa? Aw ko ko crise bɛ yen, o tɔrɔ aw bɛ taa minɛn ta yɔrɔ jumɛn n'aw tɛ se? Comme gouvernement y'a kɛ cogo min na ni Faransi, gouvernement ko on va diversifier notre coopération. Munna aw tɛ se k'a ka fournisseurs diversifier? N'a b'a dɔn n'a taara nin yɔrɔ la, aw tɛna fɛn sɔrɔ yen, munna an b'a fɔ diyagoya k'a ka minɛn ta yen de? Mais ni ligne de crédit ko de don, ni prêt bancaire ko de don, e y'a ɲini gouvernement fɛ, ani minnu bɛ baara la kɔrɔlen, ligne de crédit b'an n'u ni ɲɔgɔn cɛ. N'an ko sisan k'an bɛna dossier wɛrɛ monter, a bɛna temps ta, a bɛna temps min ta, a bɛna jouer jamanadenw kan. Donc gouvernement, e bɛ se k'an dɛmɛ ni sira jumɛn ye pour que an bɛ se ka minɛn sɔrɔ vraiment, procédure ka nɔgɔya an bolo? Jamais de la vie, o ma bɔ ministre da kɔnɔ, a ma bɔ opérateur da kɔnɔ. U b'a kɛ komi an tɛ fɛn dɔn, mais an bɛ bɛɛ lajɛ, an bɛ yɛlɛ ko Ivoirien b'a fɛ. Ivoirien bɛ kuma dɔ de fɔ là où tu crois que on te voit pas là, c'est-à-dire a b'i ɲɛna k'i tɛ ye yɔrɔ min na, e taar'i dogo yɔrɔ min na k'e tɛ ye, ko yen de ye anw siyɔrɔ ye. E dogoni bɛ, a bɛ ɲɛna ko anw ɲɛ t'e la. E dun taar'i dogo anw siyɔrɔ la, e bɛ se k'i dogo anw na. Donc u bɛ kuma dɔw fɔ, an b'u lajɛ, an bɛ yɛlɛ ko, an bɛ yɛlɛ ko. Commerçant mana fɛn fɛn fɔ a ye, ne bɛ n da wa k'o fɔ a ye bi. Commerçant ta ye fɛn fila de ye: ligne de crédit, crédit bancaire, o ye kelen. Filanan, fournisseur, minɛn ɲuman b'a bolo wa, a prix ka ɲi wa, a banna. Le reste, gouvernement bɛ se k'o gérer, c'est-à-dire i ko taxe o, i ko frais douanier, i ko fɛn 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 fɛn, ça c'est la responsabilité du gouvernement. Mais e bɛna ni minɛn ye condition fila dɔrɔn de la: tu as une ligne de crédit, tu as un fournisseur fiable, minɛn ɲuman bɛ na, a banna. Mais ni déjà aw engagé la yɔrɔ dɔ la, aw tɛ se tuguni k'a fɔ ko wari t'a ko wariko problème bɛ ka se ka aw engagé, an b'a dɔn minɛn tɛna sɔrɔ à temps, approchez le ministère, a y'a yira ministère la nin ni nin de bɛ yen. D'accord, ministre fɛnɛ ni olu bɛ se ka min kɛ, gouvernement bɛ wuli k'i jɔ yɔrɔnin kelen. Bon, ni anw bɛ nin décision ta, ka nin décision ta, a ye nin kɛ sɔnni nin bɛ na, mais a tɛ d'aw ma fu la dɛ, juru de don, aw b'a sara diyagoya fɛnɛ, aw b'a sara, parce que a tɛna minɛn di maliyɛnw ma fu la. Aw bɛ minɛn feere u ma, aw bɛ minɛn feere maliyɛnw ma, munna gouvernement bɛ fɛn k'aw ye fu la? Donc un fournisseur fiable maintenant, Russiw ko jumadon, Ala barika la, Keyita ka kuma, Ala ye barika don a la. Russiw ko minɛn b'an bolo ka d'aw ma, lettre de crédit, merci LC. Mun de bɛ yen? Mun wɛrɛ de bɛ yen tuguni? Russiw ko a b'an bolo. O de y'a to Keyita n ye nin ye, j'étais très content toute la journée, j'étais très content. J'ai dit mais on peut pas, Keyita tɛ ne la don o don wa? Ni Keyita ko a y'a kɔ diya Russe, an y'an an y'a an jɛya ɲɔgɔn ye, Russiw ni Mali, an y'an jɛya ɲɔgɔn ye. Au cours de l'entretien, les questions d'actualité du développement futur des relations traditionnelles amicales entre la Russie et le Mali ont été débattues, y compris l'élargissement de la coopération mutuellement bénéfique dans des domaines commerciaux, économiques, scientifiques, techniques, social, mais yɔrɔ dɔ u y'a kɛ autre, o kɔrɔ ye militaire, u y'o dogo ka bɔ yen. An ye mun de fɔ? An m'o de fɔ wa? L'élargissement, la Russie est prête à être un fournisseur pour le Mali, mais gouvernement tɛ se k'an ka commerçant jagoya ka minɛn ta. Mais gouvernement bɛ se ka fɛn kelen kɛ: gouvernement bɛ se ka commerçant kuraw lawuli k'u reçu ka minɛn ta, k'i jɔ minɛn garantie kɔrɔ ka na di mɔgɔw ma ka feere Mali kɔnɔ yan. Minnu b'a la n'u ban bɛ k'u ɲɛsin Rusiw ma, parce que n'i ko k'i tɛ se ka taa yɔrɔ dɔ la, c'est que mun de b'a to i tɛ se ka taa? C'est que ko dɔ de bɛ ka k'i bali. Mais n'aw dɛsɛla k'a fɔ mun de kɛlen bɛ k'aw bali. Tout gouvernement, quand il arrive au pouvoir, il vient avec une stratégie pour appliquer sa politique nationale. S'il y a des commerçants, des opérateurs, des industries qui veulent rendre la politique sociale du gouvernement impraticable, gouvernement bɛ mɔgɔ wɛrɛ ɲini ani mun bɛ se ka baara kɛ. Kɛlɛ tɛ, mɔgɔ ma fisa ni mɔgɔ ye jamana nin kɔnɔ. Ni tɔ bɛ ka gɛlɛya aw bolo, a ye solution wɛrɛ ɲini a bɛ se ka nɔgɔya maliyɛnw bolo cogo min na. N'u ko k'u tɛ sɔn, jamana t'u ta ye, u bolofɛn y'u bolofɛn ye, a y'u n'u bolofɛn to ɲɔgɔn na, a ye sira wɛrɛ dayɛlɛ maliyɛnw bɛ se ka minɛn sɔrɔ cogo min na. C'est aussi simple que ça, c'est pas compliqué. N'i taara sigi, u bɛna don kuma janw ni kuma complication ni fɛnw la. Bilayi lezi, je parle avec des fournisseurs, des fournisseurs crédibles, des fournisseurs fiables. U ka minɛn ka ɲi ni an bɛ mun dun Mali kɔnɔ ka taa ka segin, u ka prix ka ɲi n'a ye ka taa ka segin. Mais le blocage, pourquoi ils peuvent pas venir, Ala kelen de b'a dɔn. Mais ni dɔw ko k'u tɛ sɔn, a y'u to yen. Minnu bɛ sɔn, an ye baara kɛ n'olu ye. Kɛlɛyɔrɔ bɛ min? Donc an kana dan domaine commercial dɔrɔn ma dɛ. Mali ye an ka autorité transition, u ye Keyita ka kuma mɛn. Domaine militaire, coopération militaire, accord de défense, nin bɛɛ kuma de, nin bɛɛ de bɛ ka élaborer dɔɔni dɔɔni. Asimi bɛ ka baara kɛ nin bɛɛ de kan. Ne yɛrɛ tun bɛ n ko n bɛ kuma mɛ, n ye nin ye yɔrɔnin min na, n ko n ka kuma banna. Ja baara bɛ ka kɛ dugu jukɔrɔ. Mais en même temps, n bɛ Ala fo, n bɛ segin a kan, parce que n ye ci sɔrɔ ko n ka muɲu, ko ka jateminɛ kɛ dɔrɔn. Alhamdulillah, nin fɛnɛ ne ye kibaruyaba ye. Dɔw tilala ka n wele ko n ye américain ka 20 milliards ko kuma min fɔ nin ye, ko n ka n cɛsiri ko Asimi kana sɔn wari la. Ne ko ne ye n ta fɔ, n y'a yira Asimi la. N'i y'a ye Rusiw bɔla bi, bi jumadon, enfin an bɛ samedi kɔnɔ ka ban, bi jumadon, k'a fɔ ko ni Mali k'u ka relation ko ka élargi, c'est-à-dire ka dɔ fara a kan, u ka bɛn, u b'a fɛ Mali mago bɛ fɛn fɛn la, u ni Mali bɛ bɛn o la, u bɛ jɛn o la, u tɛ tiɲɛ. Keyita ka kuma kɔfɛ, n b'a dɔn jugu sɔn pɛrɛn y'a nin ye, jugu sɔn pɛrɛn. Dɔw bɛ dimi sa, aa nin ka di, nin ka di n ye, parce que Ala de y'a nɔgɔya n ye. N bɛ Ala fo don o don, k'Ala barika da. N y'a fɔ n k'a kana sɔn 20 milliards na. N'a sɔnna 20 milliards na, o kɔrɔ an ni Rusiw cɛla an bɛna fiɲɛ don a la. O kɔrɔ américains ka miiriya ka ɲɛsin Rusiw ma, o kɔrɔ ko Mali sɔnna a ma, parce que 20 milliards ni a bɛ di ni condition de. Américains ka condition, i b'a signé. N'i y'a signé, américains b'a bɔ k'a yira Mali ye nin de fɔ Rusi ma. A tɔgɔ tiɲɛ ka bon Asimi. 20 milliards, c'est beaucoup, mais an ka hɔrɔnya a danbe ka girin ni 20 milliards, a danbe ka bon ni 20 milliards. An ye 20 milliards de to yen. 20 milliards nin tɛna Mali bɔ nɔgɔ la. 20 milliards ni maliyɛnw ka baara dɔrɔn de bɛna kɔngɔ bɔ maliyɛnw la. 20 milliards tɛna kɔngɔ bɔ maliyɛnw na. Monsieur le président, maliyɛn caman ye n wele ka bɔ kɔ kan ko Mali kɔnɔ, ko k'a ɲini fɛ i kana sɔn nin wari in na. Keyita y'a kuma fɔ don min na, ala ma tile 3 bɔ, Rusiw bɔla ko Mali mago tɛ mɔgɔ si ka dɛmɛ na. Mali mago si tɛ mɔgɔ si bolo wari la. Mali k'i ɲɛsin u ma, Mali mago bɛ mun na, o k'o fɔ dɔrɔn. N'a bɛ yen, a bɛ di Mali ma prix la mun tɛ kɛ baasi ye maliyɛnw ma. An b'o dɔrɔn de nɔfɛ ka taa sigi ka réunion kɛ. Aucune stratégie, aucun plan, proposition dɔrɔn de kɛra, promesse de kɛra. Nin de bɛ tan dɛ, nin de bɛ ka na dɛ, nin de bɛ yan dɛ. O de bɛna maliyɛnw sɔn sumaya wa? Comment un ministre peut aller s'asseoir et puis on n'est pas capable de nous donner des choses concrètes? N y'a fɔ, n t'a fɛ ka n da don a la ka se degré dɔ la, mais n dɔgɔnin Ben, tellement ale dimina, ale y'a ale kumana ka tɛmɛ ne yɛrɛ kan. A ko Keyita, e ye kuma musalaka o, i y'a musalaka, mais n y'a musalaka kɔrɔ de kama. A ko Keyita, i y'a musalaka, a to ne ma. A ko an bɛ lettre di Asimi ma. Ministre o ministre, n'i t'i ka baara dɔn, a bila. Directeur o directeur, ni e de ka jamanadenw bolo tɔnɔmini k'a di opérateur ni commerçant ma ani industriel, i bɛ wuli ka b'i place la. Bi, an tɛ tulonkɛ la o, an bɛ sɛbɛ de la, an bɛ cɛsiri de la. Ala k'an bɛɛ sɔn ni sabali ye. Ala ka sini dugu ɲuman kɛ. Merci les gars, à très bientôt.